Mamadu fenete fedinya Mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena Minum kira featanu fle abangena Makankalu de kira bangena ala kira bangena بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الذي أرسل رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما المشرف لتي في لجبو أمو بلا جنفو نسلامك فوليه نوي على كشيناك هناك بركة أما الله تعالى دلي على كوكيكا أني أو بلا جلنبو مولد النبوي حكمو كنلا نوي كرا محمد المصطفى كشين نما بانا سمغوي عليك بانجلي سان يلمان ينجو حكمو كناي wakati mina an karamoga Seyid Sherif Usman Madan Haidara keleme ka stade 26 Mars kona nyefa wati kelena adenke noy Sherif Ahmad Tijani Haidara ale yikunda kaikaw fe jumado novembre kalo kile shegi akumera kilometri chama ka kon kay dondanye asenzena kata ajatigilala ka bismillah ni kuma kan dumon ani ni sodiyawe Sibiridon sogoma novembre kalo kile kononton inafo o lada ye shirifu fe nu dona dugu wodugono fukata foli bla dugu mabawla Sherif Ahmad Tijani Haidara aye o lada in la kle a wulla ana nofe jama utara foli bla kay mabawla a almamiu a donikelaw dugu mabaw fukata se shirifu du munumbe kay kono shufe o sibiridon kelena Sherif ni a nofe jama wulla kukunda kayin dulati kene baka minga boni kayin dulati kene bela jelen no stade Abdoulaye Makoro Sissogo jama bora ka stadi kona nyefa wa Sherif kumbera ndulati kene kan ni nisodia ani wasai basigu bela jelen kelen kofe tashibla kene kene kera nin kene kan kataga ankaramo ani ambaraka nyogo alama hinela El Haj Buna Nyang ale min tuye nin kene cheba doye kuma dira anga ma welelen doma ulu yuka nisodia wira kenenka ulu yemi fo anga je angulu lame be baramu na yarabi alaka nyawbulo anga jamana yarabi alaka lafiya o ko fe anga nin kenen nyina ma bardo boran kenenka be bado alde kenen nyana fi no alaji buna nyang amado ka yarabi alaka daro nema ani waraka anga sécurité mu fo ale mu nya nidi kaga wati di ankram go ko silikama no e ulaye Allah sona ugaje fo ci na lebina suro wala o yanga ledude ambe be ledu ne kan ngama amina Allah soro do mono ko asoro ambe ne Allah be nyoko fe nyimo ya sufu loye section miya blani bara yerela kanga seke bara ilabe ami section fo anaka sous section bela jele ka klaka ke comité bela jele fo ka klaka dugo ke tondi chemana musuma bela jele ka klaka dugo ke kalibaga be mo ya de me bara ina fo ka tase Allah bama klaka arajo su bela jele fo arajo fana ya deme bare na fuga na se ni wakati na mi bela jele fo ka ala deli be ka ala deli samere ala ko yira ambela ala kan fara samere jamaka ala ko ke bidu kama sallallahu alaihi wasallam wala nga karango boraka fo to na do se di joloi afle jole vie keta de ndola ala sona de ko ke sumayela mana be ko kay ala kan futna ko fe ala kan de me barakata fe ala ko ke bidu kama alhamdulillah ko do ye deme fana ke ko chama e mishidi do ye sakawdi do ye jege bilibili bo fana di ambe dugo ke be ala ka besara mawludu ala ka yumate me herala ala ka farasa mare jamaka ala ko ke bidu kama sallallahu alaihi wasallam amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amma ala foka ala wali nyundo ka ala barkada ala minye ayeni kenenka kan ke mawludu ke bagawi ambe na ba bela jele fo amba ni setigi ala fe mo be ke yoro yoro ala ka be kolosi ala ka kenen no besigi herala ka be wuli herala amba an fa fo anan karamo no Cheikh Sherif Usman Madan Haidara ni ale sababula anye Mustafa don ale sababula anye Ali Beitu don ale sababula anye Zara una de don anyu bange de don ku fatu don ku fatu chogo don amba de fo an ala ku kolosi be yoro yoro Cheikh Ahmad Tijani Haidara
an b'a fo ka duwawu k'a ye ka tila ka duwawu ɲini a fɛ ale ma pan ni a fa kama ye koyi a bɛ sigilen nin kɛnɛ in kan an bɛɛ nana an ma na ko Haidara bi yan ko Usman Haidara bi yan an bɛ nana yan de ko Ahmed Tijani bi yan wa a bɛna min fɔ an ye wa a bɛna duwawu minnu k'an ye a ye duwawu minnu kɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn u ye résultat ye wa min fana bɛna kɛ u ka bon n'a bɛɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɔlɔsi Ala k'a kɔlɔsi a n'a ka denbaya Ala k'o kɛ Mustafa n'a somɔgɔw kama ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo musow tɔgɔ la an b'a ɲini Ala fɛ san caman Ala k'a yira an na an b'a fɔ an ka karamɔgɔkɛ a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen k'u bisimila ka ɲɛ Ala y'u ɲuman nati Ala k'u ɲuman segin nin kɛnɛ in kan an ka tasibila bɛ Elaji Buna Ɲange salafɔlɔ kɛnɛ in kan mɛ ɲina a tɛ an ka duwawu b'a ye ani duwawu silamɛsu bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ an ka karamɔgɔ ye Bamako n'o ye Sheikh Sherif Usman Haidara ye an ka foli b'a ye kosɛbɛ parce que a jɔyɔrɔ in ka jamana in kɔnɔ a bɛ ka mun kɛ bɛɛ y'o ye bɛɛ b'o dɔn an b'a fɔ Ala k'a mɛn an kɔrɔ Ala k'a mɛn an kɔrɔ an ka foli bɛ karamɔgɔ ye ko kuma laban na an b'a fɔ karamɔgɔ ye a ka duwawu kɛ Kayi ye a ka duwawu kɛ an ka dugu ye a ka duwawu kɛ jamana in ye wasa fitina min bɛ yan Ala k'a nɔgɔya an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ni baraji kɛrɛnkɛrɛnnen b'a ye a na an fa Seyidi Serif Usman Madan Haidara an y'a ɲini Ala fɛ Ala y'a ɲuman nati cogo min Ala ka segin n'a ɲuman ye ten an y'a kalifa Ala ma maa o maa t'a fɛ k'a ye Ala kana hɛrɛ k'i i tigi ye Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa sallim alhamdulillah an bi Ala tando ka Ala barikada yani an ka taa n'an ka kuma in ɲɛfɛ an bɛ kuma ni bureau international tɔgɔ ye n'o ye an ka président tɔgɔ ye n'o ye Surakata Salamata an bɛ kuma n'o tɔgɔ ye kɛnɛ in kan yan k'an ka foli fɔlɔ an ka sababu ɲuman na Seyid Serif Usmani Madani Haidara ale le kɛra nin bɛɛ lajɛlen sababu ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan dugu ani dugu ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan jamana ani jamana an b'a fo ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ sija ani kɛnɛya ani lafiya ani labanko ɲuman Ala k'o di an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ k'an ka foli ɲɛsin an karamɔgɔ ma Seyidi Ahmad Tijani Haidara an b'a fo a y'a fa jigi fa jamana kɔnɔ ka tila ka fa jigi fa jamana kɔ kan international ansaridini sigilen bɛ jamana min kɔnɔ bi jamana 37 ni Ala sɔnna Ahmad Tijani Haidara ale de bɛ kan ka munumunu ni jamana 37 bɛɛ kɔnɔ bi n'a bɔra voyage kelen na a bɛ se ka jamana 5 6 kɛ ka sɔrɔ ka sigi ka don o la an b'an karamɔgɔ fo a y'a fa jigi fa ka ansaru jigi fa ka silama ɲuman bɛɛ lajɛlen jigi fa an bɛ dugawu k'a ye a ye denmisɛn ye maakɔrɔbaya si Ala k'o d'a ma Ala k'a si jɛɲɛ an bɛ dugawu k'a ye a bɛna min fɔ an ye su in na Ala k'a nɛn sabati Ala ka barika don a la a mɛntulo Ala k'o nɔgɔya anw yɛrɛ ye a baara kɛli Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin an ka faamaw ma k'a ta sanfɛ fɔ dugu ma an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye o kɔfɛ an b'an ka foli ɲɛsin an ka dɔnnibagaw ma an ka imamiw ma n'an ka invité d'honneur ma ani naba bɛɛ lajɛlen an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen mɔgɔ o mɔgɔ sen a yɛrɛ sɔrɔ an ka foli b'a bɛɛ ye alhamdulilayi an karamɔgɔ Alhaji Buna Ɲang an b'a fo nin kɛnɛ in kan fɛn o fɛn sababu b'a la kuma dilaw bɔra ka kuma fɔ yan Buna Ɲang an baarakɛ ɲɔgɔn don an b'a dɔn jɔyɔrɔ min tun bɛ a la an b'a dɔn
Bunanyangi a y'a karamɔgɔ kanu n'o ye Hayidara ye a ye karamɔgɔ ka denbaya kanu wa a ye ansaru bɛɛ kanu wa a jɔla min y'a karamɔgɔ jigifa la ka ansaru bɛɛ jigifa a la. Bunanyangi a ye jamana minnu yala ansaru wajulu sira kan a ka ca wa a jɔla yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ sɔnna k'a fɔ nin y'an karamɔgɔ kanubaga dɔ ye sabu mɔgɔ min karamɔgɔ kanu n'o bi kuma Ala y'ale ka kanu seyɔrɔ la n'i y'a lajɛ ansaru bɛɛ ye karamɔgɔ kanubaga ye nka Bunanyangi ta bolofa de farala o kan o la an bɛ dugawu k'a ye kɛnɛ kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa ma Ala k'a dayɔrɔ suma Buna a taara n'a ka bonya ye maa o maa y'i Buna dɔnbaga ye i wasala maa o maa b'a dɔn k'i ka mɔgɔ ye Buna i wasan don o la a ma taa ni kumasuru ye fiyewu n'an bɔra yen ka ye section an bɛ foli d'o ma k'aw fo ko waleɲuman dɔn nin baara in labɛn na n'i y'a lajɛ ni Bamako tɛ ni labɛn ɲɔgɔnna an ma ye fɔlɔ o la commission min sigila nin baara in kama an bɛ foli lase olu fana ma k'a fɔ o ye ko an seriyara u ka baara in kan ni Ala sɔnna an b'a se a seyɔrɔ la fana ɲɛmɔgɔ minnu y'an bila ka na an ye min ye Kayi yan ni Ala sɔnna an b'a lase o la vraiment ka kuma surunya ka bɔ kuma la ka yafɔ caman ɲini wagati in ka surun kuma tigi bɛ yen o la an m'an ta in surunya ni Ala sɔnna ka bɔ kuma la ka yafɔ caman ɲini assalamu alaikum. للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد وآله وأصحابه أجمعين وبعد سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. إن الكرامة فتحت أجفانها لما رجونا وارتجى تيجانها فاكت كرامتك الركاب فأصبحت حقا علي ودادها وضمانها وإذا الكرامة سترت في صخرة يوما يجيء بسرها إعلانها أهلا وسهلا سيدي متعززة رغبت مجالسنا وفاك مكانها رجل كريم أصله وفعاله رجل كريم أصله وفعاله هلو شمائله وفاش شانها الحمد لله أنت كما جاء بمكوكا بلا جلين تقولا أمي أنكر مغفو كأنغا سيدو فو sabula bonya dafala kabini Seydou ya kunke Kayi kan Kayi ka bonya sɔrɔ ko Seydou nana awa Seydou yɛrɛ fana yeni jama cɛla bonya bɛɛ dafala o la an b'a fɔ a ma ko a teri a bisimila a ka so kɔnɔ sabula Seydou ka bonya o de ye kangalaw bɛɛ lajɛlen tɛmɛ wallahi bonya hali n'a dogola cogo cogo fara kɔrɔ don dɔ bonya in bɛ ceru ni ka ban kɛnɛ ma bɛɛ b'a ye o la an tɛ kuma janya sabula kɛnɛ kɔnɔ kumatigi bɛ yen n'o ye Seydou yɛrɛ ye o la Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko an ka bɔ ka Seydou bisimila ni ka Kayikaw yɛrɛ fo a ka cɛsiri la k'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka san caman jira an na awa an bɛ hakɛto ɲini kɛ kuma na sabula n'a fɔra k'i ka kuma dɔnbaga cɛ la tuma dɔ la a b'i sɛgɛn dɔɔnin o la an bɛ hakɛto ɲini kɛ Seydou fɛ ni fili min bɔra kuma in na o ye anw ka denmisɛnniya ye wa ila o tɛ an cibagaw nɔ ye wa hakɛto bɛ nin kan sɔli ala rasulillahi wa salamu alaikum wa rahmatullah. Saron ou bien Saron Nasini mawludu kɛnɛ kan an ye dɔ ka ɲininkali de mɛn ɲininkali in kɔnɔna la n bɛ fɛ k'o de jɛya an ni ɲɔgɔn cɛ a ye Hayidara yɛrɛ de ɲininka ko Hayidara yo
yalma ni ete an bɛ tugu jɔn kɔ mais est ce que nin ɲiningali kan ka kɛ wa kayikaw aw yɛrɛ aw filɛ yan nɔ tugu kan ka kɛ jɔn kɔ a y'a tɔgɔ fɔ a y'aw pɛrɛ a y'aw pɛrɛ o jɛra mais ka Sherif to yen nɔ nin ɲiningali batil alhamdulillah ko jigifaden don duna y'o seereya wa hali jugu y'o seereya n'a ɲɔgɔnna kelen b'i bolo o de la Haidara alhamdulillah k'a k'a da ka sunɔgɔ tension ni kirisi karjaki de bɛ juguw bɛɛ fa don dɔ la billahi a bɛɛ bɛ sa kirisi b'a bɛɛ faga ni Sherif kelen tun don a bɛ wasa kɛ surtout Sherif dɔgɔninw a bɛɛ b'a nɔfɛ u bɛɛ y'u kɔrɔkɛ dɔ u kɔrɔkɛ ye k'a dɔw karamɔgɔ ye ko a bɛ jamana 30 joli la bi 7 n dan b'a la Sherif b'a lase duna bɛɛ hali Hindu a bɛ se yen inshallah an bɛ Ala deli Ala k'a simaya kalifa min kalifalen don a la Ala k'a ta fanga d'a ma Ala k'a kɛnɛya d'an ma Ala k'a se d'a ma Ala ka sijan ni sutura birifini biri an n'a la wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyibin tahirin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalamu alaikum jama silamɛw aw yɛrɛ b'a dɔn ka kuma Alaji tɔgɔya la ko nɔgɔn tɛ mais n natɔ la an y'an sara ɲɔgɔn na a ye ci dama dama don da ko ni sera yan k'a lase aw ma ci fɔlɔ ye mun ye ko ka ansar jama bɛɛ lajɛlen a bɛ dugawu ta Buna ye ko Buna fatura mais Buna bɛ yan Ala ka hinɛ a la ka yafa k'a ma ci filanan ko ale yɛrɛ kun a ma se kɛnɛ kan si n'a kɛ cogo don mais a dusukun bɛ yan a ŋaniya bɛ yan k'a bɛ dugawu ta jama in ye jama fana ka dugawu ta ale yɛrɛ fana ye ci sabanan k'an kana bɔ yan bi su in hɔrɔn na nɛɛma n'a barika kama jamana in ko ka dugawu ta jamana in ye ko an bɛ Kayi yan bi an wasalen don nin kɛnɛ in kan mais parti dɔ bɛ jamana in kɔnɔ yan olu ma se ka sigi a sababu ye gɛlɛya bɛ jamana in kan Ala ka gɛlɛya wuli ka bɔ jamana in kan ni an barika ye ni bi su in na nɔrɔ ye Ala ka su hɛrɛ d'an ma barikaw barika bɛ su in na Ala k'an bɛɛ ni yɔrɔ k'a la Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Amma ba'd jama sannom bɛ yan an b'a dɔn nin bɛɛ lajɛ ye kira kanuni mu an ma kira ye nka mankutu mun fɔra kira kan bɛɛ dɔ faamu la an kɔni bɛ dugawu de kɛ sigi in kɛbagaw sijan ni labanko ɲuman Ala k'a di an n'u ma bi n balimakɛ talen foli bila du kɔnɔ n'i y'a ye an ma Buna ka kuma fɔ parce que a bɛ dusukun kami yira parce que ni n ko n bɛ kuma da a ka kuma kan kasi bɛ na o don sigikun tɛ parce que Buna taara Kayi k'a bɛrɛ an b'a dɔn diinɛ in drapeau tun b'a bolo cogo min na bɛɛ b'a dɔn Buna ladabulen don a ma jigilen don a ma da karamɔgɔ dɔrɔn bonya ma dɛ a ye karamɔgɔ bɛɛ de kɛ kelen ye o bɛ ladabu kɔ fɔ an kɔni bɛ dugawu de kɛ cɛkɔrɔba in bɛ jɔyɔrɔ mun na hali bi Ala ka dɔ fara jɔyɔrɔ in kan wa denkɛ mun bɛ yen n'a bɛ na an ka su ɲɛnama ye Kayi yan n delila k'a fɔ a na ko fɔlɔfɔlɔ Ala ma hinɛ la a kɔrɔkɛ la ni silamɛsuw bɛɛ lajɛlen n ko ma n ko Tijani Kayikaw kan ka tare de fɔ Tijani ka nali la Kayi yan Ala tɛ nin di bɛɛ ma Ala ma nin kɛ bɛɛ ye Ala ye nin ne sugandi k'a di Kayikaw ma nin y'an fana ka tare de an bɛ dugawu de kɛ kamalen sijan ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma a bɛ siran fɛn min ye Ala k'a kisi an ma ansariden mɔgɔw halisa a ye dɔ fara cɛsiri kan mɔgɔninfin n'i tugura mɔgɔ kɔ kana maa lamɛn mɔgɔ i kɛra cogo cogo maa tɛ yen i ka seku tɛ lagosi mais n'i y'a ye i ka seku lagosili bɛ sɔrɔ la dɔrɔn i ka samara don i ka wuli ka taa sinon i yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka tɔɔrɔ dɔ sɔrɔ o kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ an bɛ foli laban mun di an bɛ dugawu kɛ jamana in ye parce que bi Kayi yan anw lafiyalen don mais Kayi yɔrɔ dɔ bɛ bi dusukun kami bɛ yen an ka jamana kɔnɔ faso tentigi minnu fatura u fatura anw de ye u fatura jamana de ye
y'a mɛn jamana anw de don an b'a ɲini Ala fɛ Tijani mun bɛ kɛnɛ kan yan a n'a fa mun bɛ Bamako ye u ka dugawu kɛ jamana in Ala ka basigi nata kɔnɔ Ala kana jugu sɛ jamana in na ka jamana in don kan gɛlɛn fɛ k'a bɔ kan gɛlɛn fɛ Ala k'o kɛ ciba Muhamadu kan kɔnɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akraba in kan n'o ye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an bɛ kɛnɛ mun kan bi n'o ye mawludu bangeli ye n'o y'an ka akraba in bangeli kɛnɛ kan an bɛ seereyaw de jɔ dɔrɔn k'a fɔ Mali autorité bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la députéw tɔgɔ la président national tɔgɔ la k'a fɔ an kuntigi a n'a ka denbaya u nana Mali u y'a sauvé u ye Afrique sauvé u ye diɲɛ sauvé parce que kumakan min bɛ b'u da u bɛ sira mun kan communauté fɛn fɛn tugura o sira kɔ jamana fɛn fɛn tugura o sira kɔ foyi tɛ yen ni hinɛ tɛ foyi tɛ yen ni kisi tɛ o la an b'o seereya jamana yɛrɛ tɔgɔ la kumajan tɛ yen su in na an bɛ mun fɔ dɔrɔn an kuntigi ye n'o ye Sheikh Ahmed Tidiane Haidara ye a ka dugawu kɛ jamana in na a ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ an b'a dɔn ka baara kɛ foyi ye ni o tɛ mais u nɔ yelen don an tɛ se ka bɔ kuma la cogo si la daw sera ma mais fan daw ka s'a ma n'o ye an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Buna Ɲange ka taa se place ka s'a ma tubabuw ko ainsi va la vie il a fait sa partition siga t'a la o la Ala k'a dayɔrɔ sumaya ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen a kɛto bɛ nin kan salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad wa sallam. Kayikaw an b'aw fo su in na kuma tɛ anw bolo yan mais ne bɛ fara Haidara ka famille kan bi ka aw Kayikaw fo ni ka ansaruw fo sabula bɛɛ ko ka Haidara fo Haidara yɛrɛ ka denbaya ne bɛ fara olu kan ka aw fana fo sabu Haidara ka laɲini ye min ye aw de y'o kɛ k'a waleya ka jira diɲɛ bɛɛ la o kama an b'aw fo su in na ko Mali bɛɛ ko n'a bɔra Bamakɔ la ko nin kɛnɛ ɲɔgɔn tɛ yɔrɔ si o kɔrɔ ko Kayi fɛnɛ Mali jamana yɔrɔ bɛɛ dan ni bi su in ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a mɛn an bolo Kayikaw a y'a jija mɔgɔ kana kun aw la bilen ni nin kɛnɛ in sigili ye an bɛ foli kɛ dɔrɔn ka bɔ kuma na salamu alaikum rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala muhammadin wa sallim. O kɔfɛ an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye. O kɔfɛ nin kɛnɛ in kan an bɛ fɔlɔ ka cɛ jumɛn fo o de ye nɛgɛtigɛ nɛgɛ ye n'o ye Bastandi nɛgɛtigɛ nɛgɛ ye Moriw ka fiɲɛ kɛɲɛ jiri an b'ale de fo nin kɛnɛ in kan n'o de ye Sayid Sheikh Sherif Usman Madani Haidara Bastandi nɛgɛtigɛ nɛgɛ Moriw ka fiɲɛ kɛɲɛ jiri cɛw cɛ musow bɛnbakɛ an b'a fo ka barikada. O kɔfɛ an bɛ denkɛw la denkɛ fo belebeleba n'o de ye Sayid Ahmed Tidiane Haidara o de ye nɛgɛtigɛ nɛgɛ den ye denkɛw la denkɛkɔrɔba o de y'ale ye walahi n'i ye Sherifu Ahmed Tidiane n'i y'a ye k'a jogo ye Ala yɛrɛ dɔrɔn de bɛ Sherifu dɔn sinon mɔgɔ t'a dɔn Ala ka dugukolo kan donc an b'a fo Sherifukɛ jogo ɲumantigi bilahi a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ Ala ka dugukolo kan cɛw cɛ don dɛ musow bɛnbakɛ Kayikaw Ala kɔni ye fɛn kɛ aw ye a ma min kɛ jamana caman ye sabula Mali kɔnɔ bi Bamako kɔfɛ ni kɛnɛ ɲɔgɔnna tɛ Ala ka dugukolo kan n'o ye nɛgɛtigɛ nɛgɛ den ye Ala ye aw fana gɛrɛsɛgɛ don la bi donc o la an b'aw fo k'a dɔn k'a fɔ ko koba bɛ Kayi la
bɛɛ ka dɔgɔ a yɛrɛ bolo mais ninnu ka dɔgɔ u yɛrɛ bolo an b'u fo ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu k'an ye fo lahara vraiment an b'u kɔ n'an y'u janfa ala n'a ka kira k'a janfa o de bɛ anw kɔnɔ sinon an ka bɔ kuma na faransi ka bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan olu de y'an délégué k'anw bila k'an ka karamɔgɔ accompagner mɔgɔ dɔw bi Bamako alhamdulillah ala y'anw gɛrɛsɛgɛ don yan na ka faransi ka bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Seyida Balakisa Hayidara a fana ka foli bi kɛnɛ kan ale de y'a ɲɛmaa ye faransi ye donc a ka foli bi kɛnɛ kan hakɛto b'a ka sɔli ala rasul nin kumakan duman ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen tun sigilen bɛ ka min makɔnɔ terrain in fara cɛ min kama n'o ye Sherif Ahmada Tijani Hayidara ye ale ye kuma ta a ye wajulu nafamanba kɛ silamɛw ye o don an ka jɛ an ka Sherif lamɛn bismillahir rahmanir rahim ثم أصلي وأسلم على الجميل خلقا وعلى الكامل خلقا وعلى العظيم خلقا سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أمبدو أمبي على تنجيني كبو الشيطان التوروما كشي أن النعمة كونيني على بلو ako kɛ a ka dunafɛnw lasɔn xayirama kan a ye min bonya k'a kɔrɔta n'o ye Muhammadul Mustafa ye min kɛra kiraw ni nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye ani ala ye sanyebaw olu ka ladegeba a bɛ o kisi kelen ɲini ala fɛ a k'o jidi kira somɔgɔ sanubaw kan anaka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se diɲɛwuli ma ya rabbi ala ka nɛnɛ aw ye u la abado tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ka nabaa bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka foli ye ani kɛlɛya ni badenya ka foli ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan ala kana hamu dilan ala kan sago d'a ma laban ko ɲuman bɛ ala bolo ala ka o nɔgɔya ani aw ye ala k'an'aw kɔrɔta ala k'an'aw wasa ala ko k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔda muhammadin wa ali alhamdulillah an bɛ an badenw fɛ yan ka ye kɔnɔna la ka bɛn le 9 11e mois 2019 hukumu min kɔnɔ alakiraba Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ale ka mawludu kana ala fo kana ala barkada ala ye cɛ min di an ma ka kɛ an da juru minɛbaga ye ka sin ale ala ma ko a ye a di an ma an bɛ ala fo la ka ala barkada an filɛ o kɛnɛ kan san caman ko ni ye anw yɛrɛ sigiko 7nan ye Kayi alakira ka mawludu ɲɛnamayali la an balimakɛ kɔfɛ n'o de ye Muhammadul Madani ye ale de ye an kɔn nin baara in na k'a sira yira an na en 2011 o kɔfɛ 2012 ale ye sira di anw ma ka na yan ɲɛnamaya ni ale yɛrɛ ka alamasɔrɔ ye kayikaw o ye layidu min di a fɔ Sayid Sharif Usman Madan Hayidara o b'a kanu san o san a ka den dɔ den min bɛ fara o ka mawudu ɲɛnamayali la o layidu ye a ma tiɲɛ an bɛ o sira de kan ka na fara o kan ka ni mawudu ɲɛnamaya an bɛ o sira kan o la alhamdulillah an ka foli ni an ka bonyamasigi an b'a kɛrɛnkɛrɛn
an ka dugu maabaw ye dɔnni sira kan an ka imamu an ka karamɔgɔw an ka sirifisow ka fara autorité kan an b'o fana fo ni o de ye an ka gouverneur dugu ɲɛmɔgɔw ani ka fara an kɔlɔsilikɛbaw kan ani an ka maaba minnu nana kuma n'o ye maire ye ani députés ye an b'o fo ka bɛɛ lajɛlen barikada kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cɛkɔrɔba ka du n'o ye Hami Ɲang an bɛ a fo tiɲɛ don a ko si de ye a bali nin kɛnɛ in sɔrɔli la tiɲɛ don ani karamɔgɔ ye nali minnu kɛ yan a bɛ an fɛ kɛnɛ la yan ka fara Muhamadu Madani ka 2011 nali a tun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ an yɛrɛ ka nali la 2012 a tun bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ nka an bɛ yafa ale yɛrɛ ma sabu a ye nin wulikajɔ caman kɛ ala ko sira kan yanni bi don ninnu cɛ nka a denw san o san o bɛna a jɔyɔrɔ fa wa o se ye min ye n'o ye cɛkɔrɔba in yɛrɛ ye san o san a b'o kɛ denkɛ bɔra k'o bonya de fɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye ani an ka sirifiso o ye an bɛ taa an fa minnu fo ba Hayidara ani ka fara Ayidi Hayidara kan ni olu bɛɛ soma yɛlɛmali ye nka o denw kɛn bɛ ka o jɔyɔrɔw fa an b'a ɲini ala ka hinɛ o ni silamɛ suw la ka na se an ka imam ma n'o ye bi min b'a la Fofana an taara fana fo a ye an kunbɛn ni bonya ani karama ye san o san bi ten a bi ten ka ye du bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na a b'an ka foli kɛ min kumana Kayi leader tɔgɔ la n'o ye Mandiaye Baro ye an b'a fo nin kɛnɛ in ma dunan tɛ kabini an ka sigiko fɔlɔ ma olu ɲɛnamayali la yan a b'a ka baara bɛɛ bila kana fara an kan k'a ka cɛkɔrɔba to balolen an bolo a y'a daminɛ ni a ye cɛkɔrɔba tun b'o de fɔ n'a sera ye a ka aya damadɔ kalan wa hali bi a na o na a b'a daminɛ o la nka ni foli tɛ an se o se Kayi yan a bɛ déplacer ka taa fo so hali bi a ye waati jan kɛ an fɛ yen ala k'an lasara ala k'an n'a hamiw dilan an bɛ bɛɛ fo an sera min tɔgɔ ma an ma se min tɔgɔ ma an ka karamɔgɔw o ye kanila ye an b'o fana fo ani Salla an b'o fo karamɔgɔ du bɛɛ Kayi kɔnɔna la yan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn o la bi su in na nisɔndiya su don bonya su don karama su don wa an b'a dɔn ko an ka dugawu jaabili o su fana don an y'a fɔ an b'an ka finitigiw fo sɔrɔsiw gendarmew ani polisiw komisɛri yɛrɛ n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ kabini kunun kunbɛnni la ka na se su in na nin waati ma an b'u bɛɛ fo n y'o de fɔ n ko dugawu jaabi su don an ka jamana in ye dekun minnu b'a kɔnɔ ala de y'a welebaga ye wa an b'a dɔn ni nin kɛnɛ ninnu ye an jigiya bɛ d'a kan k'a fɔ ala bɛ sɔn ka an lajɛ ni hinɛ ɲɛda ye o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye jamana in ala ka hɛrɛ k'a ye dekun minnu b'a kɔnɔ ala de ye a welebaga ye Rabbi ala k'a wuli an jɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali lakanabaa minnu ni u ni tora nin waati in na an ye dugawu k'u ye an b'a ɲini o sara jamana kungo bɛ na ala k'o kɛ bɔda ye an na u bolo ala ka hinɛ k'u la ka yafa k'u ye o tɛmɛnen kɔ
musa mɔgɔ mɔgɔ tɛmɛna kuma na a bɛɛ jɔra Ustaz Bunaɲang a tɔgɔ la jɔyɔrɔ min tun b'a la wulikajɔ min tun b'a bolo bɛɛ ye dɔ fɔ a kan nin ye tiɲɛ ye al-afrad zaida kelen o kelen tɛmɛbaa de don waati dɔ de bɛ bɛɛ bolo ala y'o ta ala fɛ ka di a ka jɔnw ma ni min ta dafara foyi t'a bali alhamdulillah nin ye an sigi ko fɔlɔ ye ka ye mawulidu hukumu kɔnɔ ka sɔrɔ Ustaz Bunaɲang a t'an kɛrɛfɛ nin ye anw sigi ko fɔlɔ ye o la nka a bɛ tan de an y'o de fɔ n ko an nana nin de kama an ka jɛ ninnu a kun ye nin yɛrɛ de ye yanni nin don cɛ labɛn ka sɔrɔ an bolo mun ka sɔrɔ ka don ninnu labɛn an bɛ ɲɔgɔn bilasira ten a bɛ ɲɔgɔn bilasira tuma dɔ la deli farali de ka gɛlɛn n'o tɛ ɲɛji tɛ bɔ buna ninnu ɲɔgɔn taali la ayi n'i bɛ kasi taaba ye a n'a macɛ la tuma dɔ la ɲɛji tɛ bɔ buna ɲɔgɔnna kan nka deli a farali ka gɛlɛn tuma dɔ la an bɛ kɛnɛ min kan bi Kayikaw ala sɔnna k'aw ka olu ɲɛmaaya kalifa min na n'o ye Sani Jalo ye a y'o de fɔ ko cɛ minnu ye nin kɛnɛ in sinsin k'a jɔ ta k'a cɛ fɔlɔ kun don le seereya ba ye tiɲɛ don cɛsiri min tun b'a la jija min tun b'a la a dɔnnen don an ye o fara tasibila kan ani an balimakɛ Daramani Jara mɛtiri wula Suro ale fana seginna ala ka hinɛ la an bɛ min jigi ka fara a kan an ka organisateur n'o ye mawulidu hukumu kɔnɔna ye ɲɛmɔgɔya tun bɛ min bolo ale balimakɛ fana fatura o janaja kɛra bi an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na o ni silamɛsuw bɛɛ lajɛlen ka ɲini ala fɛ saya bɛ an kelen kelen sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ an ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala m'o kɛra ala ko k'a ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔla muhammadin wa alihi nin ye tiɲɛ ye min ka gɛlɛn sabu taali siga foyi t'a la n'i nana i bɛ taa ni na kɛra taa bi kɛ o ye ala yɛrɛ ka dani cogoya ye mun bɛ yen ko labɛn o de la ala ko ten kuranɛ kɔnɔ ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha ko anw minnu limaniyara ka da ala la an ka sira ala ɲɛ walitanzuru nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun ala ko anw minnu daralen ala la ittaqullaha ko an ka sira ale ɲɛ an ka sira ale ala ɲɛ walitanzuru nafsun ma qaddamat lighadin ko nka ni kelen kelen k'a jateminɛ ko e ye mun dilan ka bila sini ye ma qaddamat lighadin e ye mun dilan lighadin i ka sini ye min al-a'mal ko i ye wale jumɛnw kɛ i yɛrɛ bolo ko i bɛ se k'i jɔ sini n'o ye lahara jɔ dɔ ye ne ala la ni min ye ko niw kan ka nin lajɛ ko an bɛ mun de bila an yɛrɛ ɲɛ mun nin fɛnba ye dɛ ne ye kuranɛ ka kuma de ye ko an ka lajɛ an kana sɔn ka na ka taa ten balimakɛ balimamuso kana sɔn ka na ni ɲɛnɛmaya kɔnɔ ka tila ka taa ten ko lajɛli kɛ ko i bɛ mun bila i yɛrɛ ye sini i bɛ taa mun sɔrɔ ye o tɛ sɔrɔ fiyewu sini fo min kɛra bi o de bɛ taa sɔrɔ sini komi ala ye se k'i ye ka fanga d'i ma i ye mun labɛn ka bila o sini ye jɔn kan ka jɔnni kan
hakili kan ka miiri ni aya in na sabu ka d'a kan ni kelen kelen bɛɛ de ko don nin ye min kɛ la e ye min kɛ e bɛ ɲininka o de la i ka kɛ tan o de la n'i ma kɛ ka bila i yɛrɛ kɛ i bolo b'a bɛɛ jɛ maa t'i jɔ dɔ jɔ n delila ka nin fɔ a ye Hasan al-Basri tuma min na ye cogo dɔw yera a la min ni maa tɔw ta man kan a ka ala danaya a n'a ka bɔ diɲɛ na o y'a ɲininka n mago bɛ kelen de la a ka naani fɔlen la a ko alimtu anna amali la yakun bihi ghayri liza ishtahadtu fihi a ko ne y'a dɔn ne ka baara n ka kan ni min kɛli maa si tɛ se k'o kɛ n pilasi la ne ni ala cɛ baara maa si tɛ se k'o kɛ ne pilasi la a ko o de la n ye n cɛsiri a kɛli la an cɛw k'an ka siri dɛ maa tɛ se ka maa ka baara kɛ ani ala cɛ la n'an ka wari dɔ d'i ma i k'an ka seli fana seli ayi o ye diɲɛ baara ye yan nka i ni ala cɛ la ko i yɛrɛ de y'o kɛbaa ye ko tuma min na ale y'a dɔn maa tɛ se ka n'a ka ma cɛ baara kɛ ale y'i cɛsiri a yɛrɛ seko la ka o kɛ yan'a bɔl'o cɛ nin de b'an kelen kelen bolo ala ye nin de fɔ k'an k'a lajɛ k'an bɛ mun bila sini ɲɛ ka tila ka segin ale ɲɛ siranɲɛ kan ni o de b'an bolo k'o bila an yɛrɛ ɲɛ sini an bɛ bɔda sɔrɔ a seginn'o de kan ko wattaqullaha ko a ye siran ala ɲɛ inna allaha khabirun bima ta'malun a k'a dɔn ne ala n duguleyalen don ni a ka kɛta ye aw bɛ min kɛ ne ala b'a dɔn o la an k'an janto nin na ni an miirila nin na a bɛ taa si dɔ bila an yɛrɛ la aya ye nɔfɛ tugun ala ko cogo di ko wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun ko an k'an ka baara kɛta lajɛ an bɛ min bila an yɛrɛ ɲɛ sini ko dama tɛ koyi an kana kɛ mɔgɔw ye minnu ɲinana ala kɔ ka ɲina ala kɔ ala y'u bila baara minnu kɛli la olu hakili ma t'o la u taara diɲɛ fɛ u taara u sago kɛli fɛ o ɲinana ala kɔ ko an k'an jija an kana kɛ o mɔgɔw ye mɛ nin da ka ca kosɛbɛ hadamaden ɲinana fɛn bɛɛ kɔ diɲɛlatigɛ ye an mana sa ka an ɲina ala kɔ pewu an ɲinana ala kɔ ko siga t'a la dɛ minnu ɲinana ala kɔ ɲinan bɛ kɛ u yɛrɛ kɔ siga foyi t'a la waatinin de don tuma dɔ la se bɛ dɔ ye bi fanga b'a la k'i to yan nka n'i dɛsɛra ɲinan bɛ kɛ a dɔw ka k'u to balo la k'a sɔrɔ n'ale kuma maa si tɛ se ka fɛn fɔ mɛ dɔw bɛ dɛsɛ pewu ɲinan bɛ k'o kɔ k'u to balo la ni ɲinan ma k'i kɔ k'i to yan n'i bɔra yan ɲinan bɛ k'i kɔ siga t'a la dɛ n'e ka ala tɛgɛ sɔrɔ k'i n'i ka ala kuti ɲɔgɔn fɛ i bɔli de ka gɛlɛn n'o tɛ bɛɛ hakili bɔra i kɔ ala k'olu tigilamɔgɔ ulaika humul fasiqun ko minnu ɲinana ala kɔ ko jɔnniw don ko o ye tiɲɛlikɛlaw de ye sabu mɔgɔ dɔ kana taa kɔrɔ dɔ f'i ye k'a ɲinana ala kɔ a ye boli ta la boli sɔnna dama ko tɛ ala ko n'a m'o dɔn minnu ɲinana ni ala kɔ k'o kɛra wale jugu kɛbaaw ye olu b'ale don dɛ mɔgɔ minnu kɛra wale jugu kɛla ye olu de ɲinalen don ala kɔ olu b'ale don hadamaden bɛ fili i bɛ cɛrɛntɛ ko maaya ma dafa nka hadamaden ka kɛ wale jugu kɛbaa ye n b'a la ala danaya bi ka to ala ta'ala kotali kan la o tɛ se ka fara dusukun kelen kɔnɔ ni ala danaya sabatira diyagoya ye ka malo ala ma o bɛ na walimuso tigɛyɔrɔ la ani bɔ o la n'i dan b'i ka ala la k'i bɛ sara ye a b'i bɔ walinafolo détournel la a b'i bɔ fantanw joli mili la a b'i bɔ juge kiiri kolo tigɛli la a b'i bɔ a la a ma maa o maa bɔ a la
wala jugu kɛla ala ko o ɲina an b'ale ala de kɔ sabu min bɛ ka kiiri jugu tigɛ a ɲɛ bɛ bi de la nka sini min bɛ yen ko ala yɛrɛ bɛ n'ale kiiri a ka tigɛta bɛɛ la a ɲinɛ n'o ala kɔ o de la a sɔnna ka fanda ka hakɛ bɔsi a la k'a di faama ma min y'a to faama ye ma kɛmɛ ni yɔrɔ dun ka fandanw joli min a ɲinɛna don de kɔ k'a yɛrɛ bɛna bɔ yen pewu k'a ka ala masɔrɔ o de ye ɲinɛli ye ala kɔ jɛnɛya kɛba n ti bɔ a la ko e ɲinɛna ala de kɔ o de la hasan al-basri a ka kumakan naani na nin fɛnɛ b'a kɔnɔna la a ko kuma min na ale y'a dɔn k'a fɔ a ka ala yengen b'a kunna waati bɛɛ k'ale maloyara ko ala in ko ta k'a ɲɛ to ale maloyara ka ala kota k'a ɲɛ to a la mɛ n t'anw kɔnɔ an ti miiri nin na o kɔrɔ ala de tɛ yen ala tɛ yen n'o tɛ ala kumana muminɛw kan ala ko cogo di ko n'ale ala ko fɔra mumini ye wajilat kulubuhum ko o dusukun jaabi tigɛ ni ala ko fɔra mumini hakika kɔrɔ a bɛ siran a bɛ siran nka o bɔra da la bi i b'i sigi k'a lamɛn ka taa n'i yɛrɛ ye a bɛ don tulo fankelen fɛ a bɛ bɔ dɔ in fɛ nka ka miiri kuranɛ yɛrɛ la min ɲininen don kuranɛ ko la anw ɲinɛna kɔ pewu o kɔrɔ an ɲinɛna kuranɛ tigi de kɔ n'o ye ala ye ne wulibali n'i ye walejugu kɛlɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko a ye ala to yen wulibali don dɛ sabu ala ye fɛn dɔ da nin na o bɛ ale ala yɛrɛ ni nitigi ni ɲɔgɔn cɛ ni o de ye ɲuman ni juguman ye k'a dɔnniya d'a ma ala ko wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha ala ko ne ala kalila nina anne ala min ya dafa nga ɲinitigi wulila dɔnniya fɛn fila la ko ɲuman ye jumɛn ye juguman ye jumɛn ye ni ala ye siran ye bi sɔrɔ di n ye o di ni kelen kelen bɛɛ ma ka tila ka walejuguw fana yira a la ko nin ma ɲi nin ma ɲi nin ma ɲi ne kuranɛ ka kuma de fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ale ye nin ladɔnniya an bɛɛ bɛ ɲuman dɔn an bɛɛ bɛ juguman dɔn sawa'un a ka di ye ka bɔ a la walima n bɛ to a la kɛlɛ t'a la i b'i yɛrɛ bolo ala ye bɛɛ da ka tila ka se dɔ d'i ma ko a kɛ cogo min ka di ye a kɛ cogo min a ka di ye n ka jɔn n y'a se d'i ma min ka di ye n ka kana siga a la dɛ a y'o de fɔ a ka kira ye ko u to yen inna ilayna iyabahum summa inna alayna hisabahum muhammad min ko n bɛ jɛn ni ala ta ye min ko n tɛ jɛn n'a ye la a f'u ye ko ka na ne ala yɔrɔ k'o bɛɛ bɛ na yan de i mana kɛ cogo o cogo faama setigi dɔnniba i mana bɔ yan i t'i bolo foyi sɔrɔ fo ala tɛgɛ i bɛ segin yen a ko a fara a kan summa inna alayna hisabahum wa jɔn in kelen kelen bɛɛ fɛsɛfɛsɛli a bɛ ne ala de kan n bɛ se a bɛ se koyi ala ko an nali o bɛ ne ala ye wa k'aw sɛgɛsɛgɛ a ka kɛlɛ la ɲɛnamaya in waati kɔnɔ o bɛ ne ala kan n'a bɛ ala kan a b'a tigi kan o n'an ka diɲɛ juge ninnu tɛ kelen ye la an k'an jija an ka kɛ ɲumankɛla ye yanni an b'o don cɛ yanni an b'o don cɛ kuranɛ in de fɔ ka sɔrɔ ka jumɛn tugu a la sabu minnu ɲinɛna ala kɔ ni ɲinɛ bɛ k'o yɛrɛ kɔ ni olu ye walejugukɛlaw ye olu ka sara ye jumɛn ye o de la an man ka ɲɔgɔn nɛgɛ ni ala sɔnna ka jɔyɔrɔ d'i ma ko k'e kɛ ale ka diinɛ lasebaa ye i jija i k'a lase a ka kan cogo min caman ɲinɛna nin dɛ caman bolo n'i jɔra ala jɔyɔrɔ la k'a lase ala mago b'a la cogo min ko tuma dɔ la i t'i ka dayirimɛ sɔrɔ ka don nka la
darimɛ bɛ ala de bolo maa o maa y'a kɛ ala ye ala b'a k'i wolo man do dɛ in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum n'a ye ala dɛmɛ ala ka layidu do ko ne ala yɛrɛ bɛ aw dɛmɛ o la an k'an janto nin na ni bila la seli yɔrɔ la nin baara in an b'a fɔ o de ka gɛlɛn baara bɛɛ ye n'a jɛngɛna a kɛ b'a bolo hali k'i sen bɔ a la o de ka fisa a ka jɛngɛ i bolo ye sabu min ka bon wele dakan na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye nin de ye ala ko ten man ahsan qawlan mimman da'a ila Allah joni nga bo kumakan na mɔgɔ min ka baara kɛra ka mɔgɔw wele ka na ala ma an b'a fɔ maa si taman bo o ye kɔrɔ ala ye jɔyɔrɔba di mɔgɔ ma a ye min ka ni a ka diinɛ laseli ye nga ko a lasecogo tiɲɛ kan ni ɲinɛ n'o kɔ o y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen ye an k'an janto nin na o de la n ko min kan ka lase k'a dɔn ni jɔn minnu bana ala la ka kɛ walejugu kɛbaaw ye k'u kɔdon ka bɔ ala la olu ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye kuranɛ ko ten de ni aya in nɔfɛ tugu la ko la yastawi ashabu nari wa ashabul janna ashabul janna humul faizun ala ko a kana yɛrɛ nɛgɛ sabu an min de fɔ an ka kumakan ninnu na jangan ka to min na kuma dɔ la ne bɛ ka n yɛrɛ ye alijinɛ de kɔnɔ munna ko ne ye silamɛ ye k'o tɔgɔ dan mɛn na n ti ka foyi ye fo alijinɛ sɔrɔli n bɛ k'o dama de n bɛ ka jɔnw ye janana kɔnɔ ko kafiriw minnu ye boli bato kɛlɛ t'a la boli batolaw olu de ye janana kɔnɔ denw ye mais kuranɛ ko yan nɔ ko minnu kɛra walejugukɛba ye hum alfasiqun minnu kɛra walejugukɛlaw ye k'olu de ɲinɛna ala kɔ wa olu de ye jahanɛmɛ donbaw ye e min mana kɛ silamɛ ye yan i selila i suna i hijira i ye jaga bɔ nka i tilala ka kɛ walejugukɛla ye ka taa don jahanɛmɛ kɔnɔ kafiriw bɛ jahanɛmɛ min ɲɔgɔn kɔnɔ e de ta kɛra bɔfu safu ye e de ta kɛra mɔnɛ ye ninnu bana min ka d'u ye yan o y'o de kɛ diɲɛ kɔnɔ nka e ko ne na nin to yen n'an ka waatiw ta tile kɔnɔ seli waati 5 i suna i hijira i ye jaga bɔ nka o m'i bali sonyɛli la kafiriw ta ɲɔgɔn a m'i bali jɛnɛya la a m'i bali namara la a m'i bali janfa la a m'an bali ɲɔgɔn juguya la a y'a ta k'a lajɛ ko e ka seli ye mun ye i ye min bana ala la e kɛra o ka baara ɲɔgɔn kɛbaa ye a ma foyi ɲɛ o de la kuranɛ ko ten ko an kana yɛrɛ nɛgɛ sabu dɔw bɛ nin de fɔ minnu o bɛ taa n'o ye ala ko walejugukɛla ta yɔrɔ ye jahanɛmɛ ye o de la ala ko ten ko u ti kɛɲɛ fiyewu maa minnu taara jahanɛmɛ kɔnɔ ani minnu taara alijinɛ kɔnɔ ko ni mɔgɔ ninnu ko yala u bɛ kɛɲɛ wa ko la yastaw ko u ti kɛɲɛya fiyewu jahanɛmɛ donba ani alijinɛ donba a y'a laban ni jumɛn ye ko ashabul janna humul faizun ko n'i bɛ niyɔrɔtigiw ɲini ko o ye minnu ye alijinɛ sɔrɔ ye mɛ alijinɛ n'a bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ten wa la fo baara dɔw o de la ɲinɛ man ka kɛ nin kɔ an caman bɛ miiri ni min ye anw bɛ alijinɛ sɔrɔ de bɛ taama nin ye k'a nata ko an kɔni ka kan n'a ye o a bɛ ten de an caman bɛ ten an bɛ miiri an bɛ juguman minnu na an ma labɛn ka bɔ a la nka a natalen don an kelen kelen bolo ko an na don alijinɛ kɔnɔ nka alijinɛ tɛ nata ye dɛ la alijinɛ bɛ sɔrɔ ni min ye baara don baara ni o bɔra la sɔrɔ cogo foyi t'a la ni baara tɛ an tun ye min sɔrɔ k'a lase aw ma kayi mawlidu nabawi hukumu kɔnɔna la min la ɲɛnɛmayara Sherif Ahmed Tijani Haidara fɛ stade Abdoulaye Makoro Sissogo la a kun fɔlɔ o tun ye ni ala ye don n'a nataw yira n na wajulu tɔ minnu kɛra fo ka taa se duwawu kalan baaraw ma o min kɛra ko kura ye a ko kɔnɔ ɲina an bɛna olu bɛɛ lajɛlen lase aw ma Sherif la TV jakanso kan
ala ka waati wɛrɛ yira na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mami mi kira fene bo fene te mamadu fene te fedinya na mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena abangena amba amina ta de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minu mi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena